Ambalma lamenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana kabo malikona na munumbi kan lame jamana fanfa jamana kononi jamana koka ka bela jele foni ka ko nyumandon aw sogole ba ka radio Manila Bamako 24 mimbe ina de kuna foni lateme aw bela jele to la jema dongodo abalma gena o denga Abdoulaye Kwalife ka soro nyima ba ni asuru betali ka jeje sarela alebi ka bara o bela jele jete mine ka foni ka ko nyumandon faso kononi faso koka dore taw maka usigi ni ka kuna foni makono kuna foni daludo cheri ala israelka kuna foni gere an sigile flekeneka o de bi bi kuna furu la sotuma bi ndene do fraje da mena do fula do ndene benembe nazara sankalo sabana marsikalo do bio kle fola e ka be bafla ani mugani kele sama farafingalo menia sono e arajaba kalo e ambala nan ka fo be o kle tan ani woloflande jatela sankalo woloflando do hijra samba kele kemenani ani binani flasaro do de bi ke alaka nyeka dama bakurba fola bi kuna fonu fle kawladan ka fo banyangara ka fe wiliga jo keba do wiliga jo takanya sanga jiramula ka udagaro mingera la msado kuna funu yenye folikula o marakele kona na kunungo ka don ka fo wiliga jo kera ka saka gelata kanya si maraima alisa kuna funu yenye folikula dogo firma rabulo kona na wiliga jo keba do wiliga jo ta juma do sogmara jona fe o kera sowe o wiliga jo senfe ni asoro matlutige ma flani tora la dugulama ka bolo kanga o kofe wuli ka jako ngera jadi wala tigilama uni ka sega dangara chamana kuka marfa daw soro kuna funo yenye folikula kata sebi mimbe telike ka do ka fo saika u fe sibiri shivala venika duguje sibiri la wuli ka jako ba kele daw yukunda ulu ka shadara mula ka o ko kara choko la kuna funo yenye folikula mali gouvernement krenya nanga jamana tigini ya soro imbandawe ale jena mado ko faso barala kuteke ko barala kuna funo yenye folikula nuru bina ka kuna fula papa be kafra kuna fono wera buna faran laso mabal magana udinga fable klubali ala kanye ka dama kuna fono amba damene ka lodan kafo male jamana tigi ni asuru betele ka mbandawla ale ka do kafo bataki ke ka ira kafo mi ka do kafo konse munu be ni asuru lutume ka do kafo jamana kuni kora ka fanga amba lodan kafo no e blasale ka ba we fo chugula o matanduru ka belegele kone ka gira kafo ku tega kura ka bo barala ubla gute dore ale fe kafo ko juga do tere faso kone na koni mbele ile de musaka kacha ni mbele gele ka do jamana kone na ko jamana bilawa be romina kasega ni mbeto e bi ulu bebe musaka ta jamana togola gele babe ko la o kera so e conseil matan duro ka bataki ka ira ka foko jamana ti kwani nunu sembora bara la ina fo conseil bara minu tumbo la jamana kudi idaro la ayira la ka foni matan duro la mimbala ni asorno e mabai jamana kone ni matamba don o e bless sangari buguninga kwa blaze amalana ka foko aleba wali isefe aleba koko nana matabanga fola e kada koni minkele fla jamana kuni kura fe ambara franyira fanga manyema fe koni nekele de kaka ko ukanga jitemine ni nanyo ne fofo me yoro la kaseka mautu yoro la chake daula kasura do koni ga keta uchena la kaka do ka falnu te ati foiche ko nyane kanga wulo maka be koni sembo ikado ka fo bara ula mbe dugo deke ni mbere gele kunye femi ni asuru ka fola ko e jamana ka nyetai jamana ka nyeta bi sabatira mi fe ala ka keti na mborai ambala ran ka fo bi anga jamana kona na mi ka do ka fo wuli ka joye e ka do faso gouvernement uye wuli ka do ka Mohamed Salih Touré o mi tche bara ko ni bara de ministre ambala ran ka fo ale sugandira gouvernement fe kale ke gouvernement ka kuma dai fo chogola na be le ko porte parole o ko te dore de faso gouvernement uluka kuma la sela ambala ran ka fo Mohamed Salih Touré do ka frage ngona na sugandira ka koyi machamanga fola ko ni kele fla ko ni kele ka ndo ka fola ko ni njoro mi dile flama ko ka do ka maka nogama nga Mohamed Salih Touré reka fola ko kale nyona demsen sukandi kale keni ale bi folita kanya si froja fanga manyima ma ukofe ka klaka nyini jamana demfe bela jire kale do ka do ka fo demsen ye ni mbara mi kale fale flama na ma se ka ke e ka do ko ka bala maula ni ala sono male demsen jine abale ba fe bara min kalifale flama ka ke fo ka se asero la wa foto de bela ile ka fara ile ka hakilla la ambala nanga Mohamed Salih Touré asugana le min flaka keni femi faso ka nyeta ni ya soro foto de bela ile bi ko lanyini ala ka blausraka namburai ambala nanga fo bi kamini gele ka do ka fo mara usoro kere na farabugo ka ufe ka don ka fo bi gele ko ni farabugo ere ni ya soro gele min na damene na nyona marabulo kone na
maaw bena ɲini kɛ ɲinɛ farabu kɔ nka farabukaw u ka dugutigilakaw k'a dɔn ko ɲuman dogoba ye soyokuw bɛ foli ta ka ɲɛsin fanga ma ɲɛmaw ma gɛlɛya y'u sɔrɔ waati min na fanga ye wulikajɔ min kɛ ka tila ka laɲiniw kɛ o kuma balagɛlen minɛ ka maa min da o dugutigi ka ciden ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Abdulkarim Kulubali ka bɔ Farabu. Ne ye Sénégalais de ye Farabu. Ne ye dugutigi ka cilasela de ye. Dugutigi ko a bɛ PDG fo. A ye jisɔngɔ in min bila tari 500 ani tari 70 ani tari 2 ani mètre 80 a y'o jisɔngɔ de bila anw ɲɛ. A bɛ taa se fo miliyɔn 30 ni dɔ de ma. Ko tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ Mali gouvernement bɛɛ lajɛlen fɔ Bandaw n'a ka mɔgɔw Assimi Goïta a bɛ foli lase u yɛrɛw ma. Sabu ko in kɛlen ka se sisan ma degun min b'an kan olu de bɛ ka balo se an ma u bɛ ka furaw se an ma u bɛ ka an ka kɛnɛya sabati fana an b'o fana foli di u ma nka hali bi u k'u jija ɲɛ muguti b'an fɛ hali bi dɛ Dɔgɔfiri zone yɛrɛ bɛɛ lajɛlen Dɔgɔfiri commune yɛrɛ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya de bɛ yen k'a sababu kɛ muguti ye ni Bandaw n'a ka jama sera ka an lasagora o bɛ diya ɲɛ kosɛbɛ n'o tɛ sɛnɛ tɛ san nata in dɛ bon dugutigi ko a ka fɔ a ye tuguni Senko Kanali a jigi b'a la k'a jigi b'a kan hali bi ni mankan in banna a k'a jija an ɲɛ PDG k'a jija k'o yɔrɔ lase an ma gɛlɛya min b'an ka lakana sababu la an bɛ se ka min fɔ an bɛ ɲinini kɛ gouvernement n'a ka jama dera ani Assimi Goïta n'a ka jama surasiw b'anw fɛ u bɛ lakana kɛ an bɛɛ b'a dɔn u bɛ lakana kɛ mais gɛlɛya bɛ hali bi haliw n'a ta gɛlɛya de bɛ yen an bɛ ɲinini kɛ n'u ye u k'u jija ɲɛ wala an bɛ se ka lafiya n'o tɛ Dɔgɔfiri commune kɔni cikɛ tɛ ɲinɛ cikɛ tɛ dɛ hali Kuna Sininko 2 fatura maa 7 joginna Kuna Sininko mugutira fɛɛrɛ min b'an bolo gouvernement n'a ka jama ka sigi ka fɔ boloda pour que ni balo bɛ se ka nɔgɔya. An balɔrɔ k'a fɔ min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ nin Farabu mara ye ni wulikajɔ min bɛ senna bi an balɔrɔ k'a fɔ ka fanga fo k'u ye min kɛ nka o kɔfɛ belebeleba bɛ yen dɛ kuma min na ni waleya ninnu bɛ kɛ waati kelen kɔnɔ na gɛlɛya taara ka ɲɛsin Dɔgɔfiri marabolo ma jumadon min bɛ yen n'a kɛra Dɔgɔfiri dugu 3 Buɲango la ka daminɛ Kabankura pɛgɛ ka na K21 ka taa se ka dɔn K22 olu dugu 2 ji dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ kɛba dɔw y'u kunda yen nka min ye n'a kɛra ka marifa ci ka bɔ fala kɔfɛla la ka tila k'u to la ka fala yɛrɛ tigɛ ka na a ko matulutigi a kɛra ka boli ka taa ta k'i dogo ka taa bila yen tuma min na n'u y'o kɛ dozolakaw farala ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ kɔni kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɛsin ma ni kɛlɛ min n'a kɛra kunnafoniw na gɛlɛyaba taara ka ɲɛsin waleyajugu kɛ ma fo k'u ka marifaw minɛ k'u ka marifa dɔw sɔrɔ marifaw bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ dozolakaw ka wulikajɔ fɛ ka marifa sɔrɔ dugu lakanatɔn minnu bɛ yen u ye marifaw sɔrɔ mobili marifa yɛrɛ an b'a lɔn k'a fɔ o kɔfɛ k'u taara ka mobili to o de dugusajɛ yɛrɛ o y'a sɔrɔ tu kɔnɔna na mobili ninnu ma ye kɔfɛ u tilala ka na mobili nɔfɛ nka maa caman kɔni kunnafoniw na ko sibiri dɔw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛr'u fɛ ni ka se ka su don maa caman ka fɔ la ko maa min ni tor'u ka bolo kan k'a bɛ taa maa camanba de la min y'a tugu ni donso ka wulikajɔ cɛ yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma min bɛ tali kɛ an balimakɛ dɔ la ka bɔ Dɔgɔfiri baara in yɛrɛ daminɛna cogo di. nɛgɛ kaɲɛ 8 waati najugu ninnu nana dugu 3 ka n'u jɔ dugu 3 ni ɲɔgɔn cɛ ka mobili marifa 3 de jɔ ka dasi dugu 3 ma ka dugu 3 Gomakura Jɛnɛkura ani Sikassokura u nana marifa da jɔ olu de la u bɛ ka to ka mugu ci ka na dugu kɔnɔ falaba de b'u ni dugu cɛ nka u nana sennamɔgɔw kɔni y'a commencé yɛrɛ u b'a fɛ ka don dugu yɛrɛ kɔnɔ nka donsow y'u kunbɛn olu ma se ka don dugu kɔnɔ cogo si la sinon ni tun da man kan yɛrɛ u b'a fɛ ka don dugu yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ yɛrɛ de nka u ma se ka don dugu kɔnɔ tugun a kɛla sɔgɔma 8 heures waati ka don 9 heures kɔnɔ mɔgɔ 5 kɔni banana na mɔgɔ 2 tola la kelen ye Sikassokura ka ye o ye Adama Male ye kelen o ye Jɛnɛkura ka ye o ye Sidiki Kulubali ye donso yɛrɛ sela k'u cɛsiri o de sela ka dugu ninnu lakana ka u tanga maa ninnu tɔɔrɔ ma kosɛbɛ a ko tɛmɛnen kɔfɛ de surasiw ka sɔrɔ ka na ko bannen kɔ pewu waati min na o de kɛla surasiw na waati ye u nɔbɔ u danna dugu kɔnɔ ka segin nin t'u siɲɛ fɔlɔ y'a la fɛn o fɛn bɛ kɛ fo a ko tɛmɛnen kɔ surasiw bɛna kɔfɛ de ka tila ka turu cɛ dɔrɔn ka segin donso bɛ dugu kɔnɔnaw de la u bɛ ka dugu de kɔlɔsi donsow kɔni bɛ yɛrɛ ɲini de la sɛnɛkɛlaw n'i ko sɛnɛkɛla ma f'a ka marifa ta ka mɔgɔ kɛlɛ u bɛ se o la wa sɛnɛkɛla t'o ɲɛdɔn donso ninnu kɔni sɛnɛkɛlaw de don mais n'i y'o ye u bɛ ka marifa de ta ka se ka dugu lakana o lakana de tɛ dugu ninnu na tugun sabu jamana faamaw ka mago foyi t'u la an yɛrɛw da fɛ Jabali surasikan bɛ yen Kigo kɔnɔ ya kanba dɔ fana bɛ yen mais kan ko in daminɛna fo bi an ma nafa y'a sigi kun na mɔgɔ min wala de b'a n'u cɛ u bɛ o yɔrɔ in na yen nɔ u ma taa yɔrɔ si mobili marifaw de b'u bolo surasiw ka mobili marifa o de b'u bolo
ani kalasini kofu olu de b'u bolo u bɛ k'o bɛ ci mɔgɔw la yan anw hakili sigin tɛ sabu lakana t'anw fɛ an tɛ se ka taa foro la an tɛ se ka taa hali jabafuruw kɔnɔ an tɛ se ka taa yen an tɛ se ka taa diɲɛ yɔrɔ si an kɔni an bɛ duguw de kɔnɔ an bɛ yɛrɛ ɲini de la hali jabafuruw muso yɛrɛ bɛ taa jabafuru la don o don musow bɛ boli ka na so marifa mankan dɔgɔjɔ yɛrɛ o yɛrɛ ka gɛlɛ sisan sabu bɛɛ sirannen de don sisan sabu lakana tɛ yen nɔ tuma dɔw u bɛ n'u jɔ yɛrɛ ka mobili marifa ninnu ci ka na sugu kɔnɔ u bɛ nin bɛɛ kɛ sisan ne kɔni bɛ min sɔrɔ ka fɔ Mali faamaw k'u hakili to dɔgɔfiri la dɔgɔfiri Mali dugukolo dɔ de don n'a sɔrɔ dɔgɔfiri yɛrɛ n'a sɔrɔ a bɔlen don Mali la n'a kɛmɛ cogo min n'a sɔrɔ anw feerelen don yɛrɛ ɲɛmɔgɔw k'o fana fɔ an k'an yɛrɛ ɲini sabu cɛ yɛrɛ ka ko daminɛ na fo bi anw ma sécurité anw fɛ yan nɔ sécurité min bɛ yen ko ni jamana ka sécurité ka ɲɛsin dɔgɔfiri yɛrɛ mun ma a sécurité tɛ yen bon ni o sécurité tɛ yen est-ce que dɔgɔfiri est-ce que Mali dɔ don wa ninnu bɛ ka na don o don ka na marifaw ci anw na yan nɔ faamaw ɲɛ b'a la u b'a kalama a bɛ wele ka fɛn bɛɛ fɔ yan nka u ti na u t'a magɛn dɔgɔfiri kun bɛ bi a dogonda diɲɛ yɔrɔ si farafinna yɔrɔ si tɛ yen ko min ti dɔgɔfiri dɛku kalama. an balɔnna k'a fɔ nin tun ye dɔgɔfirika dɔ kan ye an balɔnna k'a fɔ bi gɛlɛya kɔni n'i y'a sɔrɔ o tɛ fila ye kelen ɲuman kɔni o bɛ ka kɛ dɔgɔfiri kɛrɛnkɛrɛnnenya a marabolo kɔnɔ bɛ gɛlɛyaba k'a dɔn k'a fɔ bi n'o bɛ sen na dɔw bɛ tila ka wuli k'u jɔ k'a fɔ ko minnu ye lakanabaaw ye k'u bɛ ka maaw tɔɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu lakanabaaw bɛɛ k'a jateminɛ dɛ u tɛ ka taa se maa si ma fo k'u sigi u ka duguw dala k'a fɔ an tɛ se maa ma kana s'a ma k'a sɔrɔ nin bɛ senna waati min na o y'a sɔrɔ sigikafɔ dɔ kɛra ɲɔnɔ an ka minisiri min y'a sɔrɔ bɛ cɛfɔ ni kan bɛ ale tun bɛ kɛnɛ kan ye kɔma ni tanapo olu fara ɲɔgɔn kan ka taa sigikafɔba la ka ɲɔnɔ denmisɛnnakaw bɛɛ lajɛlen ka na donsolakaw y'a yɛrɛ ka fulu ka marifa kɔni bilalen bɛ u tɛ se maa si ma u b'u daga yɔrɔw la ni maa ma s'u ma u tɛ se maa man kan u n'a tabalelen u bɛ tila o la waati min na u tilala ka taa wulikajɔ kɛ moro kimiri wɛrɛ la denmisɛnnaka dɔ bɛ yen ko fa tera ka tila ka taa gɛlɛya ta ni ka ɲɛ salen ma o waati kelen kɔnɔna na ka tila ka da maa dɔw kan marifatigiw ka na n'olu ye ka tila ka segin n'u ye minnu ye ka dɔn k'a fɔ donsolakaw y'u kan di nka minnu ye ka dɔn k'a fɔ waleyajugu kɛbaaw ye n'an b'a fɔ cogo la jari waleya tigilamaw maa si ma ye kɛnɛ kan ka kuma olu nɔ na o b'a jira k'a fɔ kɛlɛ in kɔni a bɛ kɛ kɛcogo a banni kɔni o bɛ taa gɛlɛya bolo kan dɛ sigikafɔ kuma bɛ fɔ sigikafɔ la i ka sɔrɔ dɔw bɛ taa dɔw ti ye wa a bɛ taa kɛ yɔrɔ min na an y'a fɔ cogo min na n'u bɛ sigikafɔ fɛ u ka taa kurumari ka bɔ n'a ye ɲɔnɔ sa dɛ kilo 60 an b'a la k'a fɔ ani 5 waleya in b'a la ka kɛ yɔrɔ min na ani ɲɔnɔ cɛ u ka taa ye faama in bɛɛ ka jɛ ka taa ye u ka taa sigikafɔ kɛ n'o dɔ bɛ dɔ la n'o kɛra basigi bɛ sabati ala kɛ n ka jamana ne k'a basigi n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ sayikaw fɛ sibiri sufɛla fɛ ka dugu jɛ sibiri yɛrɛ la a ma nɔgɔya dɛ wulikajɔ kɛbaa dɔw de ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin sayi ma o waleya min y'a sɔrɔ n'a kɛra kɔni kɛra sɔrɔ gendarme minnu bɛ yen olu dagayɔrɔ tun don olu kɔni ye wulikajɔ belebele kɛ ka se ka gɛlɛyaba kɔni k'o ta ka ɲɛsin waleyajugu kɛbaa ninnu ma fu seginw kɔ yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma an cakɛɲɔgɔn dɔ ka bɔ sayi ni waati in na n balimakɛ e tɔgɔ ye di. ne tɔgɔ ye Mamutu ka bɔ Sayi. n bɛ baara kɛ arajo la Sayi. Sayi a bɛ Masina de fɛ. Mamutu an ye kunnafoni sɔrɔ ko sibiridenw ko wulikajɔ kɛbaa dɔ ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin Sayi gendarmenakaw ka yɔrɔ a ko kɛra cogo di. bon baara in kɔni a kɛra waati min na hinɛri tɛmɛnen misi 30 sufɛ ala y'a kɛ an kɔni dalen bɛ so kɔnɔ an bɛra an bɛ mugu kan mɛn an kɛ gendarmerie la yen sanni an ka sɔn min an yɛrɛ fɛ ko gendarme bɛ mugu cɛra mɛ an nana ye k'a fɔ baara in tɛ o ye an y'a ko binkannikɛlaw nalen don ala k'u nacogo la u tɛmɛna an ka maa dɔw yɔrɔ fɛ k'u nana ni mobili 2 ani moto u nana dugu bagɛn fan fɛ ka sɔrɔ dugu tilebin fan fɛ komi gendarme bɛ dugu tilebin fɛ quoi u sera zaramu u ser'u ma waati min na u natɔla la u tun bɛ mobili minnu u bɛ ka mobili ninnu bɛɛ fari faga quoi ka moto ninnu fana fari faga ala y'a kɛ u nana se min na u y'u classement kɛ sɔrɔ bombarde daminɛ ten zaramu fana y'u jago cogo la u b'a ta ɲɛw ɲɛ kɔnɔ moto zaramu ninnu kɔnɔ na u ma se o la fiyewu dɔgɔni foyi kɔni ma k'an fɛ yan zaramu kɔni maa si ma jogi misali ye mun kɔni jira an nɔ la tuguni a bɛ ko maa ninnu kɔni digitɛriw la o sɔrɔ mun fɛ u yɛrɛ jɔyɔrɔ la a kɛra komi u ye jorinɔw y'u nɔrɔ yen quoi o dɔw yera yen a gɔnna u y'u yɛrɛ ta nka sira in dɔnba olu b'u cɛra quoi parce que u donna an ka yɛlɛmana fɛ bi don an ka foro kɔnɔnaw fɛ k'u bɛrɛbɛrɛ k'u bɛrɛbɛrɛ min na fo ka na se u kɛ ayiwa baarakɛyɔrɔ ninnu ma komi gendarmerie bɛ dugu tile wolo fɛ u sara dɔ kana bɔ o fan fɛ k'u dɛmɛ don komi o yɔrɔ o ye kɛnɛba ye don yɔrɔ b'o cogo o yɔrɔ fɛ quoi parce que a kɛlen na surajɛri kɔnɔna na u y'aw ma gɛn ni avion ye quoi o bɛna waati o y'a sɔrɔ mɔgɔ ninnu taara sisan kɔni bɛɛ kɔni dusukun kamkamalen don sisan anw yɛrɛ fɛ yan bi mobili o moto pisɛri a bɛɛ jɔra a tigi bɔra an fɛ yan bilen mobili joli bɔra an fɛ yan sufɛ mobilitigi fana boli bon ne kɔni bɛ dugawu kɛ de ala k'o kisi ni jugu ninnu tɔɔrɔ ma anw min ye polosɔn fana ye an bɛ se k'u kɔlɔsili kɛ n'an ye siranama min
an ka kunnafoni di teliyara quoi voilà o ne hakilila ye an balodan k'a fɔ nin tun ye sayikaw kan ye ka bɔ sayi kan kunda Bandiagara marabolo kan wulikajɔ kɛbaw kɔni u ye wulikajɔba kɛ ka ɲɛsin Bandiagara mara ma n'aw hakili b'a la min ye ka dɔ ka fɔ an ka generalmulakaw dagayɔrɔ ye u ye wulikajɔ ta ka taa ɲɛsin ye ma alamisa don ko nin kɛra kasara yɛrɛ ye o senfɛ kunnafoniw na an ka lakanabaa dɔw ka dɔ olu ni tora o la o senfɛ ka maa dɔw jɔngin o waati kelen kɔnɔ o y'a sɔrɔ cɛfɔ ni kan bɛ ministre bɛ munumunu na ye ale tun kan ka bɔ ye n'i y'a sɔrɔ ni ka te i ka dɔn o maraw kɔnɔ ka taa koro wulikajɔ kɛbaw kɔni i ka dɔn ka fɔ donsolakaw fɔcogo la k'olu ye u kan ka ministre ni sira tɛ o y'a sɔrɔ ministre somɔgɔw kɔni taara ka ban nka ministre yɛrɛ ma se ka sira sɔrɔ o kɛra waati min na kunnafoniw carila bɔlɔlɔ sanfɛla la dɔw ka fɔ la ko ministre minɛna k'o ko to sen na ministre so ye bataki kɛ ka yira k'a fɔ ko foyi ma kɛ ministre la tiɲɛ don ka dɔn donsolakaw k'olu tun kan ka na ani sira tɛ nka i ka dɔn foyi ma kɛ ministre la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an baladan k'a fɔ wulikajɔ kɔni sigafɔ min tun kan ka kɛ o kɔni ma se ka kɛ o waati kɔnɔna na nka o n'a tabalelen kɔnɔna na walejugu y'u sɔn ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin mara in ma yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma nin waati na an balimakɛ b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na ka bɔ o yɔrɔ la ye an balimakɛ ye jɔnni. ne ye Adama Karambe ye premier vice-président muguma Baginɛ sɔrɔ tɔgɔ la n bɛ bɔ Gundaga commune kɔnɔ maintenant e mun fɔ vraiment depuis jeudi sufɛla la ka dugu jɛ juma fo ka se kunu ma vraiment Bandiagara ni a lamini siso e mun fɔ sisan gendarme ka fɛn attaqueli o kɛra jeudi sufɛla la ka dugu jɛ juma la donc su 21h waati u nana gendarme ka base mun bɛ ko Bangali sira la donc tiɲɛli kɛra kosɛbɛ fo o ye gendarme 9 ɲɔgɔn kɔni fa bon an b'o hukumu kɔnɔna na o taara ni minɛn caman ye depuis ni ninnu kɔni bɔra ni minɛn ye an mun bɛ yen fɛ dafɛla la ni donsokunda jɔrɔ bɛ don bɛɛ la siran bɛ don bɛɛ la an siranna cogoya min na an ma kisi a la an siranna cogoya min na an nana don o jan kɔnɔ donc o bɔra yen juma don bɛɛ y'a ye mobili b'u bolo an ka kungo kɔnɔna na Jamanati ani Figo kungo kɔnɔna na a yɔrɔnin zone ye a Figo kungo kɔnɔna don mais Jamanati ninnu ye amow de ye donc o population y'u ye o bɛ munumunu ni mobili tu kɔnɔna na o bɛ mun fɔ kungo kɔnɔna mun ye kɔgɔlange donc juma don an kulekulela ɲɛma sɔrɔ donc samedi an donsolakaw sɔgɔma ko n'Ala sɔnna kulu kɔni bɛ taa donso ninnu o bɛ taa n'Ala sɔnna mobili ninnu k'aw kɛ parce que u bɛ munumunu na o bɛ ka position de ɲini donc o ye armée wele donc armée ko a bɛ na a ma na sɔgɔma olu kɔni taara o ye mobili ninnu sen n'o ni u y'u ye dɔrɔn o bolila ni mobili ye ka tori ka taa dɔɔni o kɛra samedi don mais samedi don wulafɛla la armée fana nana a nana a jɔ a ma sɔn ka don n'i bɛ Figo dɔn n'i tɛmɛna Figo duguni dɔ bɛ ko Sarabandara o farala duguni na dɔrɔn ka jɔ a fara mɔgɔw bɛ yɔrɔ min na yen o ye mugu ci ka don donc o jaja o de kɛra an bolo baara dɔ ye o ma taga o k'a yir'u la ko an bɛ yan mɔgɔw bɛ yan marifatigiw bɛ yan o y'o de yirali kɛ dɔrɔn o ye turu kɛ ka taa Seware jaja o kɛra samedi wulafɛla la juma don sɔgɔma n'u y'u labɛn o bɛ ka na duguden minnu bɛ a fɔra ninnu bɛ ka na de o b'a fɛ ka na dugu min bɛ ko Jamanati o b'a fɛ ka na o ci donc donsolakaw wulila sigi min kɛra la u b'a dɔn kɛlɛ de bɛ yen u taara u da o ɲɛ ye o n'olu karila kunu fo 16h ka taa fo 17h yan fan na heure kelen tila o y'o de kɛ mugu ci la Ala kɔni y'a kɛ o ma se ka don dugu in na mais an ka donsolakaw fɛ mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna u n'u tɔɔrɔ a la ninnu fana fɛ o ye maa min bɔrɔtɔ a ka ca donc mobili tɔgɔ min bɔra Bandiagara a mobili 3 ani a minɛn bɛɛ b'u bolo ni mɔgɔ mun binna i n'a fɔ maa kumalaw fana b'u cɛ o ka mɔgɔ mun binna o b'a ta ka fili ka don mobili kɔnɔ o b'a fili ka don mobili kɔnɔ o sera ka taa ni dɔ ye a ganaw la o ma se ka taa ni dɔ ye n'o tɛ o taara ni dɔ ye o kɔni ma se ka don dugu la mais an b'o la ko sura bɛɛ k'u bɛ segin ka na parce que ko tiɲɛni kɛra o la f'u ka dugu ni ci sura fana ye lamini doso daga ninnu bɛɛ taara rapport ye ka taa yen nɔ o kɔni sira ye sura kɔni donc u bɛ na ni u ka faru caman kun bɛ ka na u danna sira la donc u bɛɛ siralen don parce que n'i sera yan ninnu fana n'aw sera yan moyen fitiri min b'an bolo an b'aw bali donc sura kɔni o ma se o lahaliyaw de bɛ Bandiagara mara la an b'o la
kunu kele dimas kele kunu wulafala kele bangasi ni bangara dancela yofana dugu dɔ bɛ a bɛ bangasi mara kɔnɔ accord o bɛ mun fɔ an ka yɔrɔ la accord ni n'i ye a kɔnɔna ko dɔn n'i ye accord kɔnɔna ko dɔn mɔgɔ si tɛ a ka mɔgɔ bila a la a ka taa kɛ mais accord ni dondoroba ye bi la paix de don hali gouvernement b'a la accord ni an fɛ yan fulaw ni dɔgɔnɔw tɛ dɛ jihadisiw ni fɛnw de don maa jugu de bɛna jiw bila ka na u ka serew u b'a fɔ aw dugutigiw na aw ka siɲɛ donc aw ka sɔn k'a fɔ ni an bɛna armée bɛna aw kana an kɔfɔ o ye fɔlɔ ye filanan aw ka siɲɛ an tɛ aw ka dosow bɛ marifa bila sabanan aw bɛ jɛ ni an ka fɔta bɛɛ ye ni aw bɛnna o kan u bɛ papier d'aw ma aw b'a siɲɛ dugu dɔw y'a siɲɛ dugu kelen ko aw bɛ nin mun fɔ ne tɛ se ka jɔ maya la a y'o fɔ dɔrɔn donc ko ni y'o dɔn ko n'ala sɔnna k'u bɛna dugu kɛlɛ o labɛnna yen zone fana na fitini minnu bɛ yen garisi ninnu bɛɛ labɛnna u nana kiri dugu na ala y'a kɛ o dugulamaw ye dosow ladɔnniya ko nin ko bɛ sen na donc ni an ye aw wele dɔrɔn a ye na joona k'u bɛna an ka dugu wuli ka bɔ yen k'o fa sababu kɛ ko an ma sɔn o ka diyagoya accord na ka armée gɛn ka armée kana ko fɔ kana mali fansi ko fɔ an ko an tɛ se k'o kɛ k'u bɛna an taba dosolakaw ko n'u nana aw b'an wele kunun wula fɛ u nana dɔrɔn u ye dosolakaw wele u ye yɔrɔ fana alwamilɛ kɔnba ba de kɛra o kɔnfɔ kɔnɔna na doso 2 de binna donc u ka maaw fana na maa minnu nana mun seginna a ka dɔgɔ dɛ jajo ma ja jadisiw la an bɛ nin ko la yanni n ka kuma laban kuma ŋunuŋunuba bɛ Bayangara dongo ministre de la reconstruction ka Bayangara tagali na tiɲɛ yɛrɛ n'a fɔra cɛ tɔgɔ ye Mamadu de kuma mun bɛ ka fɔ réseaux sociaux la a fanba a jɛngɛjɛngɛlen don ministre de la reconstruction a ye mɔgɔ dɔ lome mun ko Marcelin Gengere donc o ye mun lome doso a ye doso janfa o janfa kɔnɔna na o y'a gɛn ka bɔ yen o maa kelen an b'i lome e ka taa ɲɛfɔli kɛ e ka jamana na o bɛ na ni gɛlɛya ye donc o de kosɔn marsiw kɛra Bayangara ville kɔnɔ an ka mɔgɔ d'a ma maa min bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ an ma an kana mɔgɔ d'a ma maa min bɛ conflit la an ka maa jugu fɛ o de kosɔn an y'a gɛn ka bɔ an sen kɔrɔ a b'o tigilamaa kelen di an ma tugun an tɛ jɛn n'a ye ni jugu kɛra i ka fɛn kɛbaga ye ko a ma nɔgɔn hali ni an m'a ta an ka mɔgɔw cɛ la a ka na ni mɔgɔ yɛrɛ ye u y'u fɔ ministère ye sɔmatugu u y'u kɔ u da kɔrɔta k'a fɔ bon a taatɔ la a ye armée mobile dɔw ta a tɛmɛtɔ la Bayangara komi armée bɛ tile ka tɛmɛ Bayangara dugu kɔnɔ donc a jɔra Bayangara Rond-Point na a tɛ dugu kɔnɔna na Rond-Point bɛ dugu donda la ka photo ta Bayangara Rond-Point kɔnɔ ka yira a la ko a ko ne tɛ don Bayangara dugu kɔnɔ n tɛ nin ye wa a tɛ proposer Bayangara population kɔ ka tɛmɛ ka taa a ka koro a Bayangarakaw fana ni Marcelin kelen na a bɛ segin na ala jɛnɛ na an bɛ jan d'a kan doso tɛ dɛ population yɛrɛ de jan d'a kan e ma d'a la donc population jeunesse ɲɛmaaw bɛ yen n bɛ se k'o contacter u b'a la vérité fɔ i ɲɛna ni ministre ko a fɔra réunion bɛ a ka ministre fana bɛ tɛmɛ ka na et puis ministre ka tɛmɛ an bɛna ministre degun a tɛ tɛmɛ ou bien n'a nana an bɛ ci français f'a ye donc o de kosɔn o ye barrière da i n'a fɔ ministre y'a mɛn a ka nali ma bɔ donc ale kɔni taara a seginna sira min na mɔgɔ t'a dɔn hali a segili ni Bayangarakaw y'a sɔrɔ a ye fɛn mun kɛ ka tɛmɛ a tɛna a ɲɔgɔnna dafa a y'a dogo ka kɛ o kumaw de bɛ yen n'o tɛ dosolakaw ma bɔ ka ministre de reconstruction jan d'a kan population de ye jan d'a kan n b'a fɛ ka nin yɔrɔ fana latile i ye quoi nin cikanw de kɛra donc Bayangara mara la toujours an kɔni bɛ ka o deli armée kunu ta veleli mun dara u kan u natɔla de don u natɔla don fo ka se an ma armée ye Seware ni Figo ni Seware hali a tɛ 30 bɔ 25 de don 25 kilomètres an ka armement bɛɛ bɛ Seware ville kɔnɔ yen lamini na maa jugu ye a ka marifaw ta Bayangara ka gendarme marifaw an y'a fɔ u bɛ yen minɛn b'u bolo a dɔnnen don a ye n'a bolo fara an kan an k'u kɛlɛ ka bɔ yen o fana o b'a kɛ kɔfɛ digidigi fo an yɛrɛ jɔrɔla an sigi ninnu ka minɛn ta complot t'a kɔnɔ wa n'an complot t'a kɔnɔ an y'an bolo ɲɛsin u filɛ nin ye an ka taa
anta bila ka taa an na aw ka taa an ka taa aw minɛ walasa kana na bin an kan an bɛ dɛsɛw la sura bɛ an kɔni kɛra wele la ko ne y'a mɛn fiko ni misima mɔgɔw nalen bɛ yen mais k'o ma sɔn ka don fɔlɔ donc i nana gudɔrɔnda la kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na n'i ma dɔn kɛlɛ de bɛ a yɛrɛ sabanan na fɛn kɛ wa o ko de bɛ an ka mara la vraiment an tɔɔrɔlen don an dusu kasilen don maa minnu dusu kasira n'i ma kɔlɔsi i bɛ kuma mun fɔ yɛrɛ i t'a dɔn wallahi kuna an sera cogoya min na bi mun bɛ bɔ an da la walla an t'a kalama tellement ko ninnu kɛcogo a jouera an ka a digira an na cogoya min na ya rabbi an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Adama Karambe Kani ye ka se ka wulikajɔ kɛ n'i y'a sɔrɔ kunnafoni di k'a ta sun kɔrɔ kuma caman na an bɛ deli ka nin fɔ a ye o de b'a to maaw ka ɲini fɛn walima kuma caman bɛ yen an to nin b'a ka bɔlɔnbɔlɔnw na k'a sɔrɔ a kɛcogo t'o ye bɔlɔlɔ sanfɛla la ani bataki caman de bɛ yen minnu bɛ ka fasiri ko i ka dɔ dɔgɔnɔmayɔrɔ la k'u ko minisiri de ti don wa k'u ko k'u tɛ sɔn Mali fanga ka bɔ yen k'o kow to sen na a périodique dile fila ma an bɛ fɛn min fɔ an ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ Ala k'an ka jamana ni k'a basigi n'an bɔra ye o hukumu kelen kɔnɔ sɔrɔ ye kunnafoni d'a ma k'a fɔ mobili 7 dɔgɔ firi fala kɔfɛ ani motow caman de ye kunnafoni bi fɔ ko k'a di lakana tigilamɔgɔw ma an b'a di fɛn bɛ yen ni o jabajɛlen bɛ fɛn bɛɛ kan ka fɔ an ye fo kunnafoni a y'a di a ma walima a ti kunnafoni di an bɛ kunnafoni di dɛ nka n'a fɔra cogo min na san wele kɔ taara an don kɔni o nafa ka dɔgɔn dɛ n'a ma ye sɔmiya banna e ka taara don i ka so la o ye gɛlɛyaba ye u ka wulikajɔ kɛ lakana tigilamɔgɔw an b'u ye u bɛ ca la minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛ la i b'u ye tiɲɛ na la ka kɛ u bɛ ca la u bɛ si kungow kɔnɔ walima u bɛ si kanw kɔnɔ na lakana de kama nka n'u welela waati min na u nana o min kama n'u ye faso ka fini don kama u ka magɛni kɛ joona o bɛ kɛ sababu ye ka faso denw ni k'u hakili sigi Ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye société civile an b'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ min b'u la bi ko fɛɛrɛ ka tigɛ Mali bɛɛ ko Mali kura nka taasira e ka dɔn jɔnjɔn tɛ Mali la yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma u ye fara ɲɔgɔn kɛ Kulikoro min ye ka dɔn k'a fɔ Hamidu Jara ye ale b'o ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. An bɛ Kulikoro ya bi an nana an ka projet dɔ de lancer a y'a jateminɛ k'a fɔ ni san damadɔ in na Mali bɛ longo lambala a tɛ taa ɲɛ a tɛ taa kɔ lakanabaliya waralen bɛ kɔrɔ fɛ ani cɛmancɛ la dunge fa sabatilen tɛ denmisɛnninw tɛ kɛ kalan kɛnɛya sabatilen tɛ foyi sabatilen tɛ Mali kɔnɔ o de ye maliyɛnw bila ka bɔ kɛ mankan ci fo fanga kɔrɔ t'a la kura minnu fana nana olu fana jɔsen kelen ye d'olu la fɔlɔ an jɔrɔlen don an haminen don Mali ko in na an ko waati sera an minnu bɛ n'an di fanga ɲini n'an di fanga kɛ an t'a lajɛ an ka fara ɲɔgɔn kan sa wa an ka segin an ka kɔrɔlen dɔw ma dɛ an ka taa an sigi jiriba kɔrɔ kɛ baroba kɛ bɛɛ k'i ta fɔ hali n'a hakililaw tɛ kelen ye hali n'an kundilaw tɛ kelen ye a dɔw la n'an y'an sigi kɛ kuma ɲɔgɔn ɲɛna an bɛ se ka bɛn kelen ma ni anw de bɛnna kelen ma fanga b'a dɔn ko sɛbɛ don fanga bɛ tugu sira de kɔ bɛɛ ko Malikura Malikura ye mun de ye bɛɛ sigi mɛ n'i ta Malikura ye kɔnɔ o tuma anw ko de société civile bɛɛ kɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ bɛn Malikura dɔ de kan an bɛ fɛ an ka jamana kɛ cogo min na an bɛ fɛ an ka jamana kɛ taabolo min kan an bɛɛ lajɛlen kɛ bɛn o kan k'o fɔ ɲɛmaaw ye la n'an bɛɛ bɛnna o kan ɲɛmaaw b'o lamɛn ne bɛ wele bila maliyɛn bɛɛ de ma n bɛ wele bila maliyɛn bɛɛ de ma ko dɔ kuma sera koyi bɛn Mali bila ta faama si min na ko an y'a fɔ o ma ko taare est-ce que fiɲɛ tɛ an yɛrɛw la donc ne bi maliden bɛɛ wele bɛɛ k'i sigi kɛso k'i miiri Mali la ne yɛrɛ bɛ kɛ mun de kɛ Mali ye ne ko ne ye fasa dɔ ɲuman ye ne bɛ kɛ mun de kɛ Mali ye ni bɛɛ y'i sigi k'i miiri o la miniti kelen u bɛɛ b'a ye k'a fɔ fiɲɛ b'olu de la siɲɛ caman ɲɛmaaw tɛ dɛ anw de don an b'a lɔn k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ Amidu Jara u y'a fɔ cogo min na an bɛɛ ka jɛ ka wulikajɔ kɛ n'o kɛra Mali min n'an b'a kɔ a bɛ sabati Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye Amadou Sanogo ka procès min n'i y'a sɔrɔ n'a bilala ka taa ɲɛfɛ mun de la bilala ka taa ɲɛfɛ u ka surunali donna n'i y'a sɔrɔ Cheikh Umaru Konare ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Cour ye dossier renvoyé au 11 mars a renvoi kun tɛ kunjugu ye a tɛ komi fɔlɔ ta ɲɔgɔn kɛra ka Sikaso ta kɔfɛ pour que ka segin rapport dɔ de kan o tun bɛ wele i b'a fɔ renvoi pour motif juridique mais ni mutation laban minnu kɛra jugew la i b'a sɔrɔ juge dɔ bɛ ninnu cɛ la min mitera donc u b'a renvoyer pour que k'o juge bɔ a cɛ la ka dɔ wɛrɛ lana parce que ni procès nana daminɛ mɔgɔ minnu ye procès kumaw lamɛn o de bɛ kiiri tigɛ n'a daminɛna bi sini dɔ a ka fɔ ko dɔ ka bɔ a la ko dɔ wɛrɛ ka don a bɛ kɛ baara ye diɲɛ kana ye baara la a dabɔ kun ye o dama de u ka avocat kun bɛ yen ayiwa minnu nɔ minɛlen olu bɛɛ fana tun bɛ yan komi
a cɛma ɲi ne da an ka don dossier kɔnɔna na kuma tɛ an bɛna argument minnu bɔ k'olu fɔ o yamaruya tɛ n bolo mais an kɔni jigi b'a kan k'a fɔ dossier in fanga dɔgɔyara kosɛbɛ parce que mɔgɔ minnu n'a sɔrɔla olu bɛ wele ko bere rouge somɔgɔw a mɔgɔ ninnu olu y'u sago sɔrɔ ka ban n'olu y'u sago sɔrɔ o de tun ka gɛlɛn. An baloren k'a fɔ ni tun ye maître Cheikh Umaru Konare ni tun y'ale ka yamaruya sanu ka sonalidonnaw don u y'a fɔ cogo min na fɛn o fɛn basigi ni lafiya ala k'o sabati n'an bɔra yen sini n'ala y'o jira an na sigi kelen bɛ ka arasbatina nɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu minɛnen bɛ wulikajɔ min tun bɛ sen na kiiri min n'a bɔra dɔgɔkɔrɔ a baaraw kan ka dun don sini a bɛna kɛ cogo jumɛn de la fɛn o fɛn mana bɔ a la ni ala sɔnna ma prélatigɛ na d'aw ma n'an bɔra yen k'a dɔn k'a fɔ bi PCC o ye cakɛda min bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsin ma yuruguyurugu kɛlɛli ma olu ye wulikajɔ kɛ ko nafolomugu dɔ a bɛ taa $50 n'a kunkanfɛnna o bɛna kɛ wulikajɔ ye ka ɲɛsin kalansow kɔnɔna na ka se ka denmisɛnninw kalan yuruguyurugu banni kama o kɛra kunnafoni baro ye Clément Dambele bɛ kuma min ɲɛfɔ maaw ye an ka lamɛn. Kɛlɛ kura min na bɛna o bolodasi o ye ka yuruguyurugu kɛlɛ k'a ladon an ka kalanso kɔnɔ sabula i bɛ se ka kasobon dayɛlɛ fan bɛɛ i bɛ se ka bagabagali kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ nka n'i ma denmisɛnw lamɔbaw mɔbaninw ni m'u kalan dugu kɛlɛ la kɛlɛ min don a tɛ laban an ye caman kɛ kasoladon na an ye caman kɛ mankanci la wagati sera an ka yuruguyurugu kɛlɛ an ka ladon ɔkɔliso yɛrɛ kɔnɔ okumu kɔnɔna la minisiriso min n'o bɛ mali kalanko kunna n'o ye minisiriso l'éducation nationale ani union européenne o ye financement kɛ musaka caman d'a ma $50 ani kɔ min b'a to an ka plateforme n'o ye PCC an bɛ se ka yuruguyurugu kɛlɛ la na mali kɔnɔ cogo min na ka se ka denmisɛnw kalan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye programme yɛrɛ kɔnɔna la ni denmisɛnw ka kalan programme kɔnɔ thématique dɔ donna n'o ye yuruguyurugu bɛ kɛlɛ cogo min na suɲɛli yɛrɛ ye fɛn jumɛn a bɛna cogo di mun bɛ mɔgɔ bila la jɔn ni jɔn de bɛ suɲɛli kɛ jɔn ni jɔn de bɛ yuruguyurugu kɛ mun b'a to maa bɛ kisi a ma denmisɛnw bɛ se ka lamɔ ni o ye cogo min na ka hakilina yɛlɛma min b'a to sini ma sinikɛnɛ ma maliyɛn den minnu bɛ na o fana bɛ kɛ yuruguyurugu kɛlɛbaga dɔ ye jamana in kɔnɔ mali fan bɛɛ de don mali fan bɛɛ sabula programme in bɛ fɛn fila kan a fɔlɔ o ye ka yuruguyurugu ladon denmisɛnw ka kalan kɔnɔna la ɔkɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen olu ka former walasa olu bɛ se ka taa denmisɛnninw kalan yuruguyurugu kɛlɛ la cogo min na a filanan o ye arajoso ni télévision so ani presse kɔnɔna la sabula kunnafoni laselaw olu de ka kuma bɛ se fan bɛɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan mali kɔnɔ n'i ko k'i bɛ jamanadenw kalan fɛn dɔ la k'i bɛ jamanadenw ladɔnniya fɛn dɔ la k'i bɛ jamanadenw bilasira fɛn dɔ la f'i ka tɛmɛ mali journaliste fɛ o la arajoso ni télévision so an bɛna yala a bɛɛ la ani rencontre bɛ yen ka taa burusi kɔnɔnaw la ka taa se an somɔgɔw ma fo sɛnɛkɛla k'a dɔn a ka foro kɔnɔ k'a fɔ a fana jɔyɔrɔ bɛ yurugu kɛlɛ la mɔnikɛla k'a dɔn ba sanfɛ k'a jɔyɔrɔ b'a la bagankɛna o k'a dɔn a ka wɛrɛda la k'a fɔ k'a jɔyɔrɔ b'a la artisan fana k'a dɔn a ka teli la gadɔmuso fana k'a dɔn a ka gabuguda la k'a fɔ a fana jɔyɔrɔ bɛ yurugu kɛlɛ la o la an bɛna wuli ka se maliyɛn bɛɛ ma min b'a to an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka yurugu kɛlɛ kɛ musaka min dira a bɛ bɛn $50,000 ani $20,000 ani $80,000 ani $600 ani tama 20 ani 8 a bɛ taa bɛn o de ma kalo 4 kɔnɔna la fan dɔ kan ka di minisiriso éducation ma n'olu bɛ ɔkɔli karamɔgɔw former a fan tɔ min bɛ to o kan ka o lawaleya ka se kunnafonidilaw ani formation minnu kan ka kɛ maliyɛnw kun ani déplacement minnu kan ka kɛ a musaka kan ka taa bɛn o ma an bɛ fɛn fɛn don a la an kan ka sɛbɛn bɔ an tila ka sɛbɛn bɔ ka yira maliyɛn bɛɛ la. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye professeur Clément Dambele kan ye n kelen b'a bɛɛ cɛ o de bɛ jɛ in tiɲɛ u y'a fɔ cogo min na ni bɛɛ y'i ka hakɛ sɔrɔ ka ba wɛrɛ ka hakɛ tɔgɔtɔ jamana in basigi o bɛ lafiyala ka kɛ ten n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na bi Umu Dambele mun b'e bolo. n karamɔgɔ an bɛ taga Espagne jamana kan san 2020 kɔnɔna na tunkara tagara mɔgɔ 20,987 sera ka don Espagne jamana kan. Espagne dugu min bɛ wele Îles Canaries Espagne jamana polisilakaw ladonna dogo furancɛ tɛmɛnen na u sera ka mɔgɔ 10 ni nɔ minɛ yɔrɔ kofɔlen na. Espagne jamana u bila kili ka bolo kan sabula jalaki caman de dalen bɛ maa ninnu kan. N'an bɔra yen an bɛ taga Nigeria jamana kan maa murutilen dɔw bɛna cɛmancɛ kalanso dɔw kan ka taga ni kalanden ni kalanfaw ye nka Nigeria marabagaw u b'u k'u yɔrɔ ɲini halisa tɛgɛ ma se ka da maa ninnu kan fɔlɔ kalanden kelen ale sera k'a yɛrɛ tila. N'an bɔra yen an bɛ taga RDC Congo jamana kan mɔgɔ 13 de fagara bingani wale dɔ sen fɛ RDC Congo jamana kɔrɔnyanfan na jalaki dalen bɛ banbagati jɛkulu dɔw kan n'a bɛ wele ko ADF Rwanda maa murutilen dɔw de sigilen bɛ RDC Congo jamana kan a ka ca ni san 20 ye sisan. N'an bɔra yen an bɛ taga Niger jamana kan kalata ko ɲɛnababaga jɛkulu u ye jaabiw bɔ Mamadu Basum ale ye sebaya sɔrɔ Niger jamana kɔnɔ an bɛna bila maa min nɔ la ale ye Mahamani Usmani n karamɔgɔ an ye min sɔrɔ kɔngɔnkɔnɔfɔli la ni tun y'olu dɔ ye. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala faga min bɛ n'i y'a sɔn kalifalen fila ma n'o ye ɲɛta ye ka ɲɛ su ka mara ma k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya